tɔgɔ ye Dirisa Buwari ne ye école-karamɔgɔ de ye. École-karamɔgɔ la fasali tɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko SNED, Syndicat national d'éducation de base, ne ye o bureau ba ɲɛmaa dɔ ye min ka baara bɛ sinnen bɛ kunnafoni di ma. Synergie ni o jɛkulu ni lafasali tɔn jɛkulu minnu jɛra ka fara ɲɔgɔn bolo ni ɲɔgɔn ma ka sɛbɛn bila gouvernement ka tabali kan min bɛ fɔ a ma ko préavis de grève ka baara bila boloda ka yɛrɛ ko sabula an dusuma kasilen don ko dama la ani gouvernement ye ɲɔgɔn ye kɛ tiɲɛ dɔ ma bɛ fɔ la mais o kɛra kunun ko kun cɛra kunun dama daminɛ kunun yɛrɛ kabi jumadon ɲɔgɔn ye kun kan ka daminɛ ko ka kuma fɛn nin kan an ye ɲɔgɔn ye jumadon éducation ministère kɔnɔna na kabi o don fɔlɔ damasɛgɛ fɔlɔ k'a sababu kɛ u ka labɛnbaliya ye jumadon ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ la a nana ye k'a fɔ gouvernement ka baara yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ minnu kuma tɛ se ka fɔ ni minnu da t'a la olu dɔw nana kɛnɛ de kɔnɔ yen gouvernement ka papier taara ka d'u ma ni syndicat ka papier bila sisan ministre bɛ sɛbɛn c'u ma k'a jira a ye nin papier in bila sisan a ka lafasali papier a y'o fana bila ka na mémoire de défense an b'o fana ci an ka laɲini minnu ye a walawalalen b'o kɔnɔ préavis tɛ kelen ye n'an y'o bila ka taa gouvernement yɛrɛ fana bɛ dɔ dilan a ta la donc o papier fila in bɛ ta ka di kuma kan ka kɛ minnu ɲɛna bɛɛ ka se k'i labɛn ka na kɛnɛ in kɔnɔ mais an nana ye gouvernement ka service dɔw yɛrɛ bɛ yen kɛnɛ de kɔnɔ papier taara ka di olu ma gouvernement yɛrɛ ta anw ta tɛ dɛ kabi an nana faamu k'a fɔ ninnu filɛ ko in ma ta ba la ko in a t'u sɛbɛ la jamanadenw kun ko an ka faamuya la ninnu tun ma labɛn a fɔli kama parce que ekɔlidenw anw fɛ jamanaden ma tɛmɛ olu kɔnɔ olu de sigi ɲɛsigiw ye nka o n'a ta bɛn an sigira k'u lamɛn fɔlɔ min ye point fɔlɔ min n'an kumana o kan an nana ye jaabi dɔnnen t'u bolo filanan jaabi dɔnnen t'u bolo c'est à dire u ma labɛn a kama donc o yɛrɛ ka laɲini kɔnɔ an nana bɛn a kan an k'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ k'a to ntɛnɛn n'Ala sɔnna ntɛnɛn an bɛ sigi ka kuma donc an y'a bɔ o cogo la ntɛnɛn fana 10 heures tɛmɛna fo midi bɛ ɲini ka se yan'an k'a daminɛ k'a sababu kɛ ministère dɔw olu mɔgɔw tun ma se yen fɔlɔ donc u nana wagati min sigikafɔ daminɛna an nana sigikafɔ point kan préavis ni point 10 de b'a kɔnɔna na a point 10 kɔnɔ an ye point 5 bɛ yen an ma se ka fɔ ka bɛn sɔrɔ olu kan fiyewu point 3 bɛ yen nɔ olu bɛnkan an bɛ bɛnkan sira kan an bɛ f'o ma ko accord partiel maintenant point 2 de bɛ an sera ka bɛn minnu kan yɛrɛ ni an ɲɔgɔn faamuya o point kan o kɛra point 2 ye donc an yɛrɛ nana jateminɛ a fɔlɔ ye min ye u ma ko in ta ba la fɛn in bilali ka se bi ma u ma labɛn foyi sabati walasa ka se k'an ka laɲiniw k'a sɛgɛsɛgɛ a ɲɛ ma hali ka na jaabi jɔnjɔn di an ma an b'o ɲɛ y'u kun ni grève kelen an bɛ nin baara dilan in kɛ ni nin fana banna an b'o évaluer n'an ka laɲiniw ma sabati kɔnɔ minnu kan ka kɛ n'an bɛnn'o kan an b'o fana kɛ an ye ɲɔgɔn faamu point minnu kan o kɛra ni préavis ta k'a lajɛ a point 3nan an ye bɛnkan sɛbɛn o kan point 3nan ni o point ninnu ka laɲini ye jumɛn ni jumɛn ye an ko gouvernement ka sɛbɛn bɔ sisan an b'a fɔ sɛbɛn ma ko plan de carrière sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ ni karisa ye karamɔgɔya daminɛ wagati in na a b'a daminɛ ni nin garadi in ye a komi sɔrɔsiya jalajalaw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ jɔyɔrɔw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ min b'a sɛbɛntiya k'a fɔ karisa sini ma sinikɛnɛ ma i bɛ se ka kɛ nin ye n'i cɛsiri sini ma sinikɛnɛ ma i bɛ se ka kɛ nin ye i bɛ se ka kɛ nin ye nin ɲɛmaaya jɔyɔrɔ ni jɔyɔrɔ i b'o sɔrɔ mais walasa i k'a sɔrɔ fo e ka san joli de sɔrɔ baara la walasa i k'a sɔrɔ fo k'a sɔrɔ e bɛ hakɛ e bɛ jɔyɔrɔ suguya jumɛn na i ka faamu yɔrɔ minnu ye donc sɛbɛn min bɛ o fɛn ninnu kofɔ an ka laɲiniba dɔ ye bi o sɛbɛn in ka bɔ o ka bila kɛnɛ kan o ka waleya parce que n'i y'o fana mɛn k'an ɲɛ b'a la jɔyɔrɔbaw kalan taabolo la bi a tɛ di mɔgɔ ma parce que i ka kan n'a ye a bɛ di mɔgɔ ma parce que somɔgɔ dɔ bɛ yan fɛ o di mɔgɔ ma parce que i taara yurugu kɛ yan fɛ mais min ka kan n'a ye a tɛ ka d'olu ma minnu yɛrɛ bɛna baara la n'a dɔnniya b'u la a tɛ d'olu ma filanan ye 4e point ye exactement donc accord ye 2 de ye point 3nan ani point 4nan nka 4nan in bɛ jumɛn kɔ en cours la finalisation du processus de régularisation administrative et financière des diplômes
des diplômés sortant de l'ENSUP, nouvelle formule, et au titre que ceux de l'ENI et l'IPR IFRA. Kalan baw bɛ ɲɔgɔn ye n'i ye ekɔli kalan kɛ ka bɔ fo bagi ninnu na i bɛ taa université kɛ université fana mana ban i bɛ taa ekɔli baw la fɔlɔ ma ko les grandes écoles ENSUP ninnu ENI ninnu IPR IFRA ninnu o ekɔli ba ninnu sisan formule kura dilen don o ma donc mɔgɔ minnu y'o kalan kɛ k'o ban minnu ye kalan fasuguya kelen kɛ tun bɛ kilasi kelen yɛrɛ kɔnɔ u ye san hakɛ kelen kɛ kalan na e ye san 5 kɛ ne ye san 5 kɛ kalan na an bɛɛ bɔra a ka kan ka bila minɛn kelen kɔnɔ n'a kɔni donna fonction publique la donc olu tɛ niveau kelen ye an ka laɲini dɔ ye minnu bɔra nouvelle formule nin kɔnɔ olu kan ka don baara daminɛ u kan ka bila grade min na jala min d'u ma o ma dafa kosɛbɛ donc an ka laɲini ye u ka échelon ni kan ka bila yɔrɔ min na n'a ma bila yen a ka sama ka se o niveau ma ENSUP b'o la ENI b'o la IPR IFRA b'o la lajɛ tɛmɛnenw sigikafɔ tɛmɛnenw an tun bɛnna kan k'a fɔ effectivement ENSUP mɔgɔw ta u bɛna bonus kelen fara échelon kelen fara olu kan walasa ka u yɛlɛn sanfɛ dɔrɔn mais IPR ni Kati IPR ni ENI ko olu t'a la an ko o fana tɛ se ka sɔn o ma parce que ni école ninnu bɛɛ de ye kelen an ka ɲɔgɔn faamuya sira minnu kan kosɛbɛ kosɛbɛ a ko n'a bɛ f'o ma ko accord partiel o fɔlɔfɔlɔ ye point 5 an y'a laɲini o kɔnɔ l'application effective et immédiate du décret 2016-00-1 du 15 janvier fixant les conditions et les modalités d'octroi de l'indemnité de déplacement et d'émission. Gouvernement ye n'an y'a ta k'a lajɛ san 2016 kɔnɔ u ye sɛbɛn dɔ tara sɛbɛn min taara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ jamana ka baarakɛla o baarakɛla n'i bɛ taa mission na faso de tɔgɔ la i kɛra président ye o i kɛra ministre ye o i kɛra secrétaire général ye o i kɛra baara o baara hali chauffeur i kɛra chauffeur ye o bɛɛ ka hakɛ dɔ de bɛ n'i taara mission na a bɛ f'o ma ko frais de mission kan ka di mɔgɔw ma donc o sɛbɛn nin kɔnɔna na min talen don gouvernement bolo k'a fɔ ko hakɛ ko kan ka di mɔgɔw ma mission na an y'a jateminɛ école karamɔgɔw ka mission na o tɛ di décret wɛrɛ bɛ yen depuis 1991 ministère des finances ka décret dɔ bɛ yen o décret de kan ka appliquer anw na hali bi u ka faamu ni u ka ɲɛfɔli tɛ dɔwɛrɛ ye sabula k'anw ka ca donc ni anw ka ca ni k'i b'o décret in appliquer anw na a bɛ gɛlɛya dɔɔnin sɔrɔ ta sira fanfɛla fɛ donc o kama comme anw ye école maître ye décret min n'a binna qui est caduc hali bi o de kan ka kɛ anw gérer an fɛ ka traiter n'o décret min bɛ en vigueur n'o ye kura ye ni nafa b'o la olu fɛ anw man kan n'o ye par sabula o décret in kɔnɔna na tile o tile min kan ka di mɔgɔw ma o da dɔnnen don maintenant décret kɔni min bɛ ni o bɛ ka anw ka baara kɛ ni o ye sisan o décret in kɔnɔ i bɛ taa mission na wari min bɛ d'i ma yɛrɛ a tɛ se ka hali hôtel su kelen sara donc an ka laɲini dɔ ye min bɛ faso ye sɛbɛn min ta jamanaden bɛɛ tɔgɔ la baarakɛla bɛɛ tɔgɔ la o sɛbɛn kelen ka kɛ k'an fana ka baaraw kɛ kɔrɔlen ka bi kura ta kɔrɔlen bi bi accord partiel filanan o kɛra point 7 ye 7e point min o bɛ élection de ko fɔ l'organisation centrale de l'élection professionnelle du secteur de l'éducation élection professionnelle ye jumɛn ye o ye kalata de ye kalata min kan ka kɛ lafasali tɔn ka kɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ école maître ka lafasali tɔn o ye jumɛn ye sisan an ye loi kura min sɔrɔ maîtriw tɔgɔ la sisan o loi kura nin kɔnɔ a décret d'application na a yiralen don ko jamana tɔnbaw institution min kɔnɔ ni école maître ka lafasali tɔn kan ka don a kɔnɔ mɔgɔ dama de bɛ taa yen mɔgɔ bɛɛ tɛ se ka taga or lafasali tɔn bɛ yan bi 16 17 a b'o bɔ 16 à 17 syndicats dans le secteur de l'éducation donc o bɛɛ lajɛlen tɛna se ka wele
o kɛnɛ kan donc fo k'a lajɛ lafasali tɔn minnu bɛ yen réellement minnu ka tɔndenw ka ca yɛrɛ yɛrɛ minnu bɛ jamana fan 14 bɛɛ la minnu ka mɔgɔ ka ca n'u bɛ se ka kuma u yamaruya n'o yɛrɛ yɛrɛ ka kuma mɛtiriw tɔgɔ la o bɛ dɔn cogo di fo ka kalata kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ lafasali tɔn ninnu cɛ ka dɔn réellement sɛbɛ yɛrɛ la tiɲɛ na jɔn ka mɔgɔ ka ca jɔn ka sɛbɛn bɛ ka taa mɛtiriw fɛ ka caya mɛtiriw bɛ jɔn kɔ kosɛbɛ kosɛbɛ n'o fɔlɔ dɔnna o bɛ kɛ fɔlɔ ye tɔn min mana na o kɔfɛ o bɛ kɛ tɔn filanan ye min mana na o bɛ kɛ sabanan ye sisan ni gouvernement kan ka weleli kɛ ka kuma mɛtiriw tɔgɔ la a bɛ taa k'a lajɛ min kan ka fanga ka bon min kan ka wele joona ou bien hakɛ min kan ka ta min fɔlɔ bɛ yen min filanan bɛ na o bɛ dɔn o de kɔnɔna na donc a partielle sabanan fana ye jumɛn ye bɛnkan dɔɔni min bɛ yen min fana tɛ an ka bɛn kosɛbɛ kosɛbɛ min kan fana o ye 9e point ye point 9 l'intégration dans le corps des enseignants du personnel non enseignant en classe o fana y'a jumɛn ye école karamɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a ta k'a lajɛ fonctionnaire don u bɛ kilasi kɔnɔ u bɛ ka lakana ta u bɛ ka kalan dege denmisɛnninw kunna mais u tɛ école karamɔgɔya nafa foyi sɔrɔ sabula école karamɔgɔw yɛrɛ tɛ i bɛ taa sɔrɔ olu ka taa fonctionnaire ye u kɛra fonctionnaire ye baara wɛrɛ de kama mais olu ka baara minnu bɛ yen c'est des filières techniques école karamɔgɔ yɛrɛ tɛ formé a kama quoi école karamɔgɔ yɛrɛ tɛ labɛn a kama mais olu de b'o fɛn ninnu ɲɛdɔn kosɛbɛ kosɛbɛ donc o bɛ kalan école la école minnu ye école technique ye minnu ni baara kalan dɔrɔn de bɛ yen donc olu de bɛ mɔgɔw kalan o baaraw n'o fɛɛrɛw fɛnw bɛɛ la joona joona pour que u ka se ka bɔ ka bila dans le marché olu minnu b'o di u ye fonctionnaire ye mais u tɛ mɛtiriw ka statut kɔnɔ ils sont pas dans le corps des enseignants donc an ka laɲini dɔ ye bi u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ mɛtiriya kɔnɔ sabula kilasi b'u bolo denmisɛnw b'u bolo u bɛ mɔgɔ caman kalan n'olu yɛrɛ y'u ɲɛ bɔ o ko in na bi o filière dɔw bɛ sɔn ka jɔ o dun c'est des filières techniques donc hali anw ye statut min sɔrɔ sisan gouvernement bolo nafa b'a la olu t'o sɔrɔ donc an ka laɲini dɔ ye parce que u yɛrɛ y'a kelen kelen ɲini a tɛ ka bɔ jɛlenya kan donc an jɛra k'a fara an ka laɲiniw kan bi ba fɛɛrɛ kɛ comme u ka laɲini don n'a ka di u cayara fɛn fɛn min ye ka don mɛtiriw ka corps kɔnɔ u ka changement de corps ɲini u ka yɛlɛma u ka don donc an ye ɲɔgɔn faamu dɔɔni ale ko la u ko u wagati di ni ala sɔnna san nata ye san kura in kalo fɔlɔ kɔnɔ janvier kalo an bɛ fɛɛrɛ kɛ u bɛ sɛbɛn ci académie bɛɛ la académie kelen o kelen minnu bɛ yen k'u ka dossier bila ka na donc sɛbɛnw bɛ lajɛ kosɛbɛ minnu ka kan ni mɛtiriya ye camancɛ kalanso la secondaire la minnu ka diplôme b'a bɔ minnu bɛ critères remplis donc olu bɛ taa olu bɛ intégrer dans le corps de l'enseignant. ɲɔgɔn faamubaliya in kɔfɛ an ye min signé kɔni ça c'est le procès verbal de non conciliation ça veut dire que an ma bɛn fɔ la n'an tun bɛnna fɔ la an tun bɛ se ka décider ka baara bila in bɔ a dɔgɔ kɔrɔ wala k'a bɔ a ma yɛrɛ sabula an ka laɲiniw sabatira comme laɲiniw ma sabati nin tile saba baara bila in kɔni ka daminɛ sini 19 kalo tile 19 20 ani 21 an b'o baara bila kɛ ni ala sɔnna a ma an ka ɲɛmɔgɔw an bɛna ɲɔgɔn ye bi bɛɛ ka sigi ka ɲɔgɔn faamu nin kɔfɛ minnu kan ka kɛ ni bɛn kɛra action minnu kan ni ala sɔnna a ma o ye k'olu da o bolo